bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ minnu bɛ k'an lamɛn u bɛɛ lajɛlen folen don k'aw bisimila Balibugu Media kan aw bisimila an ka émission kan émission min n'a bɛ tali kɛ muso cɛsirilenw na o hukumu kɔnɔna la an ka wele sera muso cɛsirilen dɔ ma bi an bɛna kuma d'a ma walasa a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka bi jɛmukan kɔnɔna la tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ ye Madame Jaraore Yatraore. Jara i bisimila an ka plateau kan. O diyara n ye. Basi tɛ Madame Jara an bɛna an ka jɛmukan daminɛ o hukumu kɔnɔna la e ka nin salon baarakɛ in a daminɛna a bɛ wagati jan bɔ wa? Yani n ka don baro kɔnɔ n bɛ Ala fo k'an bangebagaw fo k'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ foli mɛ n'Ala sɔnna. Alhamdulilayi. Diyara n ye. Mais an bɛ fɛ ka dɔn e ka nin salon baarakɛ in a daminɛla a bɛ san joli bɔ bi? Bon a daminɛna a bɛ wagati dɔɔni bɔ dɛ parce que ne yɛrɛ ye kungilan in daminɛ depuis n ka dɔgɔn quoi. N bɛ to ka denmisɛnninw fara fara ɲɔgɔn kan k'u kunkolo bila depuis n bɛ san 9 la. N bɛ denmisɛnninw fara fara ɲɔgɔn kan k'u kunkolo dilan n nana t'o la n bɛ baara kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni en même temps n bɛ ka n ka kalan kɛ n sen fɛ donc n tor'o la n ye kungilan caman faamuya ka tagalen mais ne ye salon dayɛlɛ en 2020 ne ye n ka salon dayɛlɛ n yɛrɛ 2020 kɔnɔna. N'an y'i ka kuma faamuya e ka salon baarakɛ in a bɛ na fɔ ko ni na kanu de don a diyara i ye de k'a kɛ i ma jagosa ka don a la. Ma jagoya ka don a la ni na kanu don ne yɛrɛ de y'a kanu ne ka baara in kanu bɛ n'a yɛrɛ. O ka ɲi kosɛbɛ hali bi Ala ka baara la taga ɲɛ mais école ko ta fanfɛla dun e y'a bila de wa ou bien i sera yɔrɔ dɔ la kungilan nana diya i ye ni école ko ye? Ayi ne bɛ Ala fo k'Ala barikada ne ye n ka kalan kɛ ka tila en même temps a ma n bali n ka baara la a ma n bali n ka école la ne tilala ne ye DEF kɛ ka BT1 kɛ ka BT2 kɛ alhamdulilayi ne ka diplôme bɛɛ bɛ n bolo. Munna e yɛrɛ ko sa k'e ye BT1 ni BT2 kɛ sisan nɔ e dun ma taga olu baara sira fɛ f'e ye ɲɛsin kungilan ma? Tiɲɛ yɛrɛ la n sɛgɛnna n ye baara ɲini ka dɛsɛ n ma se k'a sɔrɔ mais en même temps n bɛ k'a bɛɛ ɲɛɲini sen fɛ quoi. Donc n continuera ni n ka baara ye fɔlɔ en attendant n continuera ni kungilan ye fɔlɔ en même temps. Sani i bɛ se ka baara wɛrɛ sɔrɔ. Yani n bɛ se ka baara wɛrɛ sɔrɔ. O ka ɲi kosɛbɛ mais an bɛ tile min na bi sisan nɔ est-ce que salontigi fɔlɔ la u tun bɛ marché ba min sɔrɔ mais est-ce que sisan u b'o sɔrɔ parce que an donnen bɛ perruque ko ninnu na sisan nɔ o ko yɔrɔnin bɛ cogo di? I ko kuma ni o diyara n ye parce que an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan fɔlɔ marché tun bɛ kɛ cogoya min na ani sisan u tɛ kelen ye chaque donna cayara mais mɔgɔ caman tɛ sɔn ka sigi ka temps ta kungilan na alors que kungilanna kelen kelenninw bɛ u tɛgɛ ka teli ne yɛrɛ kɔni tɛgɛ ka teli kungilan na bon kungilan sumayara chaque ko in nana a ye kunkolo dilan nɛmɛ quoi. Mais a ma tɔɔrɔba se aw ma kɔni? Ala barika la a ma tɔɔrɔba se an ma. Mais e bɛ maquillage de kɛ wa i bɛ kunkolotigi de kɛ? Ne tɛ maquillage dɔrɔn kɛ ne bɛ kun modèle bɛɛ kɛ ka maquillage bɛɛ kɛ ka pédicure kɛ ka manicure kɛ même kun coiffé ne bɛ kun coiffé fana kɛ. Cɛw fana ta? E ka salon yɛrɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn? A bɛ Ɲamana Tetebugu daba la. O ka ɲi kosɛbɛ mais an y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ to ka kungilan kɛ ko u cɛw bɛ kɛ cogo dɔ la o yɔrɔ in o côté bɛ cogo di? O côté in bon kuma in ye kuma kɔrɔ ye mais est-ce que sisan ko don wa? A ɲɛfɔ dɔɔni an ka faamuya. A walawala dɔɔni. Bon ne kɔni ta fan fɛ kungilan in a ma problème lase ne ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛla la bon a ma ne cɛ bali a ka sɔrɔ cogoya fana na. O kɔni o yɔrɔ in de ka gɛlɛn n'a ma a bali sɔrɔ yɔrɔ bali o ka ɲi kosɛbɛ mais est-ce que i bɛ ka se ka bɔ i ka kungilan in na n'i ka maquillage i bɛ a daminɛ ni bi a bɛ cogo di? A daminɛ ni bi u tɛ kelen ye hali dɔɔni bi ne bɛ Ala fo yɛrɛ yɛrɛ de bi ni kun tɛ kelen ye. Alhamdulilah. Parce que a daminɛ na ne tun bɛ déplacement de kɛ fɔlɔ yani n ka salon dayɛlɛ yɛrɛ n bɛ taa école la ni n jiginna ka bɔ école la midi n ka client bɛ n wele téléphone na o y'a sɔrɔ
TikTok bête TikTok ka on mena TikTok ka don quoi publication est TikTok ka kilan be wele me déplacer me taga me bon nyamana ya me ta muriba bugula me ta sibenu ngoro me ta kana jigilaw la ne ka kilan be bela yande ka salon de la ne me déplacer ka tout pour glaw fe no donc maintenant nana don soro yere maintenant ni salon de les bo ben segere mais ça no déplacement tebli c'est ça un déplacement B en même temps elle se déplacer ça me déplacer yere tita me nga dem sanu blaga taga o temelenga boyno Rosie mo yere la ima afoko bon mesi kunglana en même temps kalana mbo beto no be sigiso mune moke fo enya si métier do mako kala bon ne ba fa ala yere de akwa ala yere de kun ne ga bara in kando ni la ne tse ga sigi sokono wa parce que mo chama be ipta soro métier bula u kala ni fana do mais u te son aussi ma u bu sigilento etinto bon e chen ajara ne yere de purge ne ga siga do soro nyere kwa ngana siri mogola parce que ne fle ne te fe ga siri mogola be me fe ga siri nchela ha awo il faut que c'est la voix parce que ne fait ka sirin chela mais et te barain toi na manye be fait ka c'est la ai barain kanne benila na kanbila o kan ko c'est même ne be fait ka mi don salon baraka ina ama de ko fosisi ma ina fonya dimi wa bana we ko were si ima parce que mo do ba fait ni be kunglan ke I ko be dimi nya be dimi o lu problème si mo lu si sora kon la folo era la mais ala fo ga barga da mo problème si imposer ne ga ala albi ala ki ko ni I ko ni nya amina era bi jara ni ko sebe mais ebe mu fo muso nyana munu ti so ko digima parce que do te so ko digima de do te so ko ebe mu fo le bula sa anga do kunglana anga to ta kungula tanti Rosie ga salona anga to ta maquillage ke ebe mu fo o luye o ronina ne be mu fo musula ga we bon ni meshi mandi mo mi kusiya entretien be me kusiya entretien fanage bon ki kusigi ko shampoing na ka produit na ma ukala I kusigi be pousse ni meshi mandi ki ko lo blaga ke na tim sen simple ni soro be siro ga papa abana désormais ne revena to wata parce que ne ta so kunglamare arasa mene na be me arasta do bene na mena de arasa mena ere de mena ta turkilen ta tanti Rosie ga salona no kera am songa ko mo wona ngo ner sona kan kungla donc bega tigi kungla o be jaire problème ko sta na la sona ne woni ga nati glan ko ni amara la ni be songa sigi nati digla ko to bolo ga telin tege ma fari ta do ere ko ne be ga nati ayu oroni o kan ko sebe o ye ki ba do membe mais e be ga siga ga ni kungla société qu'on allait pas se gérer to godi si kungla abi to do la quoi Rosie be ga siga o ron nyana bo to godi bon ne be ga se go gérer parce que ni ne balmaw nana ni ne ga client nana bon ne balmaw ne ga baraka dui te fe ga ne ga client gérer bon bu patiente ne koro ne ga klanga client ko lo glanna ka soro ga se o yere ma o te dimi o te foshi okay possible ne ga se ga gérer parce que ne ba gérer o tugari la aramadiya fena ga gele war nyini kadi me aramadiya fena ga gele wallahi mais o ba famia no ba famia wani o kan possible no one me mi fo ambaga ta turche Rosie ga salon ko salon abi nyamana nala sona ko te melen ga bo no Rosie ame fe ga don est-ce que iga salon na formation ki a si me formation formation e chew doro muso doro ne kuna wa ube chew fana bala ay me formation ya muso doro ne kuna actuellement muso doro ne bembulu ajama ka cha place dans limite comme parce que mo do me ne na tu inscrit ne re ku go chew be formation na ne me mo ne che do be ne ku ludo place be no place bare be toujours place be
mais a privé bɛ cogo di a bɛ bɛɛ ka porte la a bɛ bɛɛ ka porte la ni a bɛ bɛɛ ka porte la a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o nisɔndiya ni bonya kɔnɔna la o ka ɲi kosɛbɛ mais i bɛ kundilan dɔrɔn de formation kɛ wa ou bien maquillage ni pédicure ni manicure ninnu bɛɛ de formation bɛ kɛ i b'o ɲininkali diyara ye ne bɛ kundilan formation kɛ n bɛ maquillage formation kɛ denmisɛnninw kunna surtout congé bilalen na mais aw ka salon na aw tɛ tatouage da ninnu kɛ wa tatouage dala fana bɛ yen nɔ olu bɛ formation bɛ kɛ olu bɛɛ bɛ formation bɛ yen o ka ɲi kosɛbɛ mais o kɔni n yɛrɛ tɛ tatouage da mais tatouage dala bɛ n bolo i fana bɛ formation kɛ o bɛ formation kɛ ni an mɔgɔ i kana ɲinɛ k'a fɔ ko kun coiffe fana n bɛ kun coiffe kɛ kun coiffe fana bɛ kɛ o fana formation bɛ sen na o formation ma daminɛ ayi o formation ma daminɛ ne yɛrɛ de bɛ kun coiffe kɛ problème fosi t'a la an ye faamuyali caman sɔrɔ o la kun coiffe ko in kɔni ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ fila d'i ma chaque semaine u bɛ taga o kun coiffe problème fosi t'o la i y'a faamuya n y'a faamuya ko salon o bɛ diya n yɛrɛ de ko salon min ɲamana Atelier don la daba la ne bɛ taa turu cɛ salon in na n bɛ taa turu cɛ o bɛ diya n yɛrɛ de n'Ala sɔnna ni tile filɛ na i bɛ na ye sisan Rose i bɛ se ka explication ni d'a ma ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taga formation kɛyɔrɔ la n'i sera ɲamana Atelier donda la i bɛ explication d'a ma walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a la d'accord baasi t'a la mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ dugu kɔnɔna na i b'a fɔ Yirimajɔ fan fɛ yan'aw ka se ɲamana Atelier daba ma carré fɔlɔ bɛ à gauche i b'i kun kɔrɔta ka antenne jan in carré kunna n'i donna o carré kɔnɔ dɔrɔn misiri filɛ hali tɛ avancer i b'i to ne ka salon da la ka gitron yɛrɛ i bɛ don carré kɔnɔ dɔrɔn misiri filɛ i gauche fɛ salon filɛ à droite o yɔrɔ tɛ yɔrɔ dogolen an bɛɛ lajɛlen kan k'o dɔn mais o tɛmɛnen ko ka bɔ yen e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ i ka baara in daminɛ la ka se bi ma parce que kungilanna dɔw bɛ yen nɔ u ka misɛn dɔɔnin u bɛ n'u taara mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ salon na u ɲɛgɛbɛ bɛ ka bon quoi yalima i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ o yɔrɔ in ta fanfɛla la dɔɔnin n ye gɛlɛya dɔɔnin sɔrɔ o la o walawala an ye an ka se ka o yɔrɔ faamu walasa n'an taara salon na an k'an kɛcogo dɔn o walawala dakuruɲɛ damadɔni dɔrɔn o yɔrɔnin walawala an ye walasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la tuma yalasa i ye degun caman sɔrɔ a kɔnɔna la n ye degun caman sɔrɔ a kɔnɔna la mais o ma gan ne la quoi parce que n'i ko jama ma n'i ye jama wele i ko an ka kɛlɛ kosɛbɛ client dɔw bɛ yen u ka misɛn mais ne y'o bɛ accepter dɔw yɛrɛ b'a essayer u bɛ t'i dala ɲini kama mais ne b'u kunbɛn ni yɛlɛ ni nɛgɛ-nɛgɛli ye i m'a ye finalement f'u yɛrɛ bɛ tila ka n'a fɔ karisa tiɲɛ na dan t'i la o mɔgɔ sɛbɛya ye i bɛ to o bolo kan hali bi mais aw ka salon na est ce que aw bɛ robe de mariée ninnu location kɛ wa ou bien a bɛ mariée ninnu labɛn n bɛ robe ye n bɛ location kɛ n bɛ location kɛ n bɛ maquillage fana kɛ kɔɲɔmuso mariée o ka ɲi kosɛbɛ ayiwa en plus hali n bɛ déplacer ka taa village ninnu na mɔgɔ caman bɛ n wele village ninnu na tuguni k'i ka taa u ka maquillage kɛ caman bɛɛ tɛ kɛ salon na n bɛ déplacer n bɛ taa kɔɲɔmuso dɔ mariée maquiller n bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la quoi o ka ɲi kosɛbɛ ayiwa an ka jɛmukan a bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma dɛ o de ko k'i bɛ déplacer ka taga mɔgɔw ka maquillage kɛ village ninnu na mais u bɛ fɛɛrɛ ci e ma de wa e yɛrɛ de bɛ taga wa ou bien i bɛ taa voiture en commun ninnu la ou bien moyen de déplacement b'i yɛrɛ de bolo u bɛ moyen de déplacement de sara ne ye ne bɛ car de ta ka taga ni quartier ninnu don yan n bɛ taga moto la o bɛ moyen de déplacement sara o moto in o ye e yɛrɛ ta ye wa ou bien a ko bɛ cogo di awɔ o ye ne yɛrɛ ta ye ayiwa ala ka mobili ko fana nɔgɔya don n'a nataw la Rose ka to ka taa ka déplacement kɛ ni mobili ye n'Ala sɔnna Rose i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ sisan cogo min na k'i bɛ taa déplacer ka taa village na yalima village kɔnɔmɔgɔ ninnu i taalen u ka déplacement dɔ la i ye problème sɔrɔ wa i ma problème sɔrɔ parce que a kɛtɔ bɛ kuma kan olu ka ko kɛcogo n'an ta tɛ kelen ye o ye tiɲɛ olu ka ko kɛcogo n'an ta tɛ cogo kelen
Komi nere bora village la nye doge village la me village ko caman kalama. Bon alhamdulillah ma gɛlɛya sɔrɔ la parce que me age prim na ya ni tagara village la ba do olu nan ta kɛcogo ti kelen. Bon fana nte prix imposé ko tse ka mun sara. Oui, akilina ɲuman ba parce que ni dɔw b'a fɔ ko yantaw bɛ cogo min na u bɛ taga berida ye mɔgɔw fɛnɛ na parce que wa bɛ village kɔnɔ mɔgɔw fɛnɛ kunna dɛ. Awɔ effectivement wari b'olu kunna ka tɛmɛ hali minnu bɛ Bamakɔ. O yɔrɔnin ka fɔ. Awɔ o ye tiɲɛ ye mais ma degun sɔrɔ o la kosɛbɛ. Ma degun sɔrɔ o la. Ala kana degun s'i ma o yɔrɔ la. O hukumu kɔnɔna la kɔni an ka émission a sera kuncɛma yɔrɔ la. Heureuse yalima page dɔ b'i bolo an bɛ se k'i lasɔrɔ yɔrɔ min na bɔlɔlɔw kan. Awɔ. O ye jumɛn? TikTok. A sɛbɛnnen bɛ cogo di walasa an ka boli ka taa biribiri ka taa lajɛ. Ne ka TikTok a sɛbɛnlen don ko Rose Intouchable. Rose Intouchable. Awɔ. O kɔrɔ ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ Rose la dɛ. Baasi tɛ. An y'a mɛn sisan nɔ Rose ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i lasɔrɔ i bɛ lasɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na i b'o fɔ an ye an k'o nɛgɛjuru sira la. Ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ne lasɔrɔ n ka Orange bɛ yen Telecel bɛ n bolo. Donc n'i ma sɔrɔ Orange la i bɛ se ka n wele Telecel la. Orange ye 74 74 90 90 77 77 48 48. Telecel 51 61 61 61 61 74 74 23 23. N'u ye Rose ka nɛgɛjuru sira ye ni maa min bɛ fɛ k'a lasɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la kɔni an ka jɛmukan a sera kuncɛmayɔrɔ ma. Rose kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ e bolo ka lase an lajɛbagaw ma? Dakuruɲɛ laban bɛ ne bolo ka se an lajɛbagaw ma. Ne kɔni ne bɛ bɔ k'a fɔ n dɔgɔninw ɲɛna u kana to ka sigi so kɔnɔ ka wuli u ka dɔ kɛ. Dɔ kɛ bɛ mɔgɔ faden ɲɛ b'i la kan. Kosɛbɛ. A b'a to i tɛ siri mɔgɔ la i tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ. A dan i yɛrɛ bɛ baara kɛ i fɔlɔ de b'a nafa sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Donc ne bɛ bɔ k'a fɔ n dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen u ka wuli u ka dɔ ɲɛɲini yɛrɛ. École tɛ mɔgɔ bali ka baara la. Kalan tɛ mɔgɔ bali i ka baara la i bɛ kalan kɛ en même temps i b'i ka baara kɛ i bɛ métier kalan i sen fɛ. Kosɛbɛ. O diyara n ye hali bi Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina yarabi. An lajɛbagaw ani an lamɛnbagaw an ka bi jamukan an bɛna ɲɔngiri yan nɔ an b'a fɔ aw k'an bɛn vendredi wɛrɛ n'Ala sɔnna.